An balimaw aw bisimila mariage do kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da ukulu kan. O dɔ ye ka fɔ novembre kalo tile 3 kɔnɔna la. Binganikɛla dɔw binna sugutagala dɔw kan Mopti mara la. Kunnafoni minnu sera ma o y'a yira ka fɔ novembre kalo tile 3 tɛmɛnen n'o bɛnna karido ma. Ko sugutagala dɔw n'olu tun bɛ ka bɔ Mopti yɛrɛ sugu de la. K'u kɔni selen Samadugu ale ni Tori ni ɲɔgɔn cɛ. Binganikɛla dɔw binnu kan o yɔrɔ in na. A yirala ka fɔ ni binganikɛla ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ ko wa marifa tun b'u bolo. Kunnafoniw y'a yira ka fɔ ko binganikɛla ninnu bɛ nin wale in kɛ tuma min na ko y'a sɔrɔ wotoro 5 de kɔni tun bɛ duguladen ninnu bolo n'o kun falen don charbon na. O senfɛ a yirala ka fɔ binganikɛla ninnu kɔni ye wotoro 2 n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen jeni. An bɛ wagati min na i ko bi kunnafoniw y'a yira ka fɔ ko mɔgɔ dɔw kɔni nin tora nin wale in na. Nka an b'a yirala ka fɔ an ka finitigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa fɛn min ye kunnafoni jɔnjɔn ye ka se k'o d'aw ma. O ni mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin wale in na k'u minɛ ni k'u ɲangi u ka kɛwale la. Halisa kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taga Guinée Conakry. A yirala ka fɔ novembre kalo tile 5 kɔnɔna la Guinéens kɔni ye malien 350 lasegin ko sabula u tun bɛ yuruguyurugu la u ka jamana kan. I n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na Mali ni Guinée kɔni ye balima jamanaw de ye. O kama maliens bɛ Guinée cogo min na a yirala ka fɔ Guinéens fana caman bɛ Mali la ten cogo la. O sababuya la a yirala ka fɔ novembre kalo tile 5 kɔnɔna la malien dɔw n'olu kɔni tun bɛ Guinée jamana kan n'u tun bɛ baara de la yen nɔ. A yirala ka fɔ Guinéens kɔni ye olu lasegin ka na an ka jamana kan ko sabula u tun bɛ ka yuruguyurugu dɔrɔn de kɛ olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniw y'a yira ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu tun bɛ yuruguyurugu fasuguya min na k'a bɛ f'o ma ko Quicknet. A yirala ka fɔ nin tɔn in yɛrɛ n'o ye Quicknet ye k'u bɛ mɔgɔw nɛgɛ k'i ka don u ka jɛkulu la ko walasa i ka kɛ waritigiba ye. O de kama sa ni malien kofɔlen ninnu kɔni donna nin tɔn in na ko nka ni e yɛrɛ donna la k'o t'a bannen dɔrɔn ye u b'i nɛgɛ ko fɛn min ye mɔgɔ wɛrɛw ye i k'olu fana wele ka don u ka tɔn na ko sabula ne ye olu ladon fɛn min ye olu ka wari dɔ ye k'o dɔ fana bɛ se e ma. A yirala ka fɔ nin nɛgɛli de kɔni sera malien 350 la n'olu tun bɛ ka nin wale de kɔni kɛ Guinéens ka jamana kan. O sababuya la sa Guinée gouvernement kɔni bɔlen a kalama ko maliens bɛ ka nin wale de k'u ka jamana kan u y'u minɛ ni k'u lasegin ka na an fɛ yan nɔ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yirala ka fɔ fɛn min ye malien ninnu ye u kɔni ɲuman donna an ka jamana kɔnɔna la. Wa fɛn min ye Guinée gouvernement ye olu y'a yira ka fɔ ko Quicknet yuruguyurugu kɔni balilen b'olu ka jamana kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da ukulu kan o de ka fɔ octobre kalo tile 31 kɔnɔna la bana sugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko dengue ko kɔni yera mɔgɔ 6 la commune 6 mara la. Kunnafoni minnu sera ma o y'a yira ka fɔ ni bana kofɔlen kun tɛ Mali la ko nka kɔsannin in na a yirala ka fɔ a bɛ ka na an fɛ yan nɔ dɔɔni dɔɔni. O kama alamisa don octobre kalo tile 31 Bamakɔ commune 6nan dɔgɔtɔrɔsoba la ko mɔgɔ 6 kɔni lasera yen nɔ ni bana in kun bɛ mɔgɔ minnu na. Kibaruyaw y'a yira ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni sisan kun b'a ta san 2 ni ka taa bila san 20 ɲɔgɔnna la. A yirala ka fɔ murutuni dɔ de ka kinda bɛ kɛ sababu ye ka nin bana in lase mɔgɔw ma. Ko wa ale murutuni bɛ bɔ sɔgɔmada joona yan fan fɛ ani wulada sumalenni fɛ. O kama an ka jamana minisiriso mun ka baara bɛnnen don kɛnɛya sabatili ma ale ye walew damadɔ fɔ k'an k'olu kɛ walasa k'an kisi nin bana in ma. O wale dɔ ye k'an ka si sange sulen kɔrɔ. Dɔwɛrɛ fana ye k'an ka fini bolojanw don walasa soso kana se ka kinyɔrɔ kɔni sɔrɔ an na. A dɔ fana ye ka soso tuluni k'an bolo sanga ani waati bɛɛ k'o mɔ an na walasa ka se k'an kisi nin murutuni kɔni ka kini ma. An bɛ wagati min na i ko bi an b'a yirala ka fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se k'a dɔn ni nin bana in bɛ yɔrɔ wɛrɛ ni Bamako tɛ walima n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛw la minnu tɛ nin mɔgɔ 6 kofɔlen ninnu kɔni ye. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala ka fɔ octobre kalo tile 15 kɔnɔna la kamalenin san 20 dɔ kɔni taara bi musokɔrɔba san 60 kan a ka foro la. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ octobre kalo tile 15 kɔnɔna la musokɔrɔba dɔ de kɔni n'a denkɛ taara polisiso la ni ka taga yira polisiw la ka fɔ ko kamalenin dɔ de taara bi ale kan a ka foro kɔnɔna la. Musokɔrɔba in y'a yira ka fɔ bingani don sɔgɔmada fɛ ale kelen de tun b'a ka foro kɔni kɔnɔna la. Ko kamalenin kɔni taara ka bɔ ale kɔfɛ ni juru ye k'ale siri ni k'a sama ka taga n'a ye wo kɔnɔna la. Musokɔrɔba y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la sa k'a fɔ ko kamalenin kɔni binna ale kan yen nɔ ko ka sɔrɔ k'a boli. Musokɔrɔba kɔni kɛlen ka taa nin kuma in fɔ polisiso la ni polisiw b'u ka ɲinini na kuma min na hali a ma tɛmɛ tile damadɔ kan. Polisi wɛrɛw kɔni ye nin mɔgɔ kelen in minɛ n'a yirala ka fɔ a tun bɛ k'a laɲini ka bin muso wɛrɛw de kan octobre kalo tile 27 kɔnɔna la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yirala ka fɔ kamalenin kɔni bɛ 2e arrondissement mɔgɔw ka bolo kan wa a yirala ka fɔ k'a kan ka taga kiiri la walasa ka se k'a lamɛn k'a dɔn n'a sɔrɔ a nɔ bɛ nin ko in na walima n'a sɔrɔ a delila ka nin wale ɲɔgɔnna caman wɛrɛw kɛ ni ka se k'a ɲangi a ka kɛwalew la. An balimaw kunnafoni minnu kun b'an bolo ka lase aw ma o de kun ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.